ani kama mafɛnw olu tɔgɔ la kɛnɛ o sigin bɛ febaki ale kɛnɛ b'a kan yaasa ka se ka kɔnɔna suguya caman jira maaw la kɔnɔmara gundo ale ni a nafa an bɛna o walawalaw ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. Coupe de la transition ale ta ko fɔlɔ baaraw o fana kɛra bɛn ani kelenya o sabatili kama min na transition ɲuman o fana na se ka sabati toga min na an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo ale bɛna perepere-latigɛ di an ye o ko kan. Ni ne bi kunnafoni ale bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko yaasa ka se ka sifinw sen don bɛn ani kelenya o baaraw sabatiliko ɲuman na an ka jamana kɔnɔ o ye jɛkulu dɔ ale ka laɲini ye a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko programme jeunesse engagée pour la stabilité au Sahel ka kɛɲɛ n'u ka o laɲini ye u ye kalanbolo dɔ bila sen kan sifina ka an ka n'a bɛ fɔ ma ko les états du Sahel bɛɛ senkɔrɔma cɛ k'u sɛgɛn donc quoi de plus normal an ko pour que an bɛ se k'olu ko ninnu kɛlɛ fo sifinnakaw ka wuli k'u cɛsiri k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que olu de b'a dɔn bi bi in na faso mɔgɔ bɛ mun na pour bɛn ni tilenya la pour an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na Mali ka siniɲɛsigi bɛ min yɛrɛ la kosɛbɛ min bɛ min nɔfɛ kosɛbɛ o de hakilina nana anw na donc an y'a essayer k'a lajɛ sifinnakaw fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'u ye ni jɛkuru ninnu sigi mun bɛ ka taa bɛn ni tilenenyaw sira fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan pour que an ka jɛ ka kɛ kelen ye. N'a sigira sen kan a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko programme jeunesse engagée pour la stabilité au Sahel ale b'a fɛ ka wulikajɔw sabati walasa cogo min na bɛn Mali ale ni Sahel jamanaw kɔnɔ. Atelier in mirina nana parce que jɛkulu dɔ de bɛ yan a bɛ fɔ ma jeunesse engagée pour la stabilité au Sahel. Jamana fɛn o fɛn bɛ programme in kɔnɔ n'o ye Mali, Mauritanie, Burkina, Niger ani Tchad bɛɛ ka essayer ka baara dɔ sigi sen kan i ka jamana kɔnɔ min b'a to sifinnakaw bɛ se ka kuma bɛn ni kelenya kan i ka jamana kɔnɔ. Ministre min ka baara ɲɛsilen don sifinnakaw ka koɲɛ ma ale ye nin ko in fo kosɛbɛ. C'est ce changement là que l'on veut. Jamana mago bɛ nin waleya sugu ninnu de la waleya man dɔgɔ waleya bɛɛ ɲati bɛ. Négliger aucune action. Nin kalan in kɔfɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ bɛna sigi sen kan ni maaw fɛ min yɛrɛ sen fɛ u bɛna hakili fali kɛ walasa bɛn ani kelenya u bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la cakɛbɔ min bɛ kɔnɔ ale ni kamamafɛnw olu marali kuɲɛw kunna Mali la ale kɛn bɛ ka a tɔgɔla sugu fiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi febaki ale kɛnɛba kan kalabankurakaw fɛ yen nɔ sugu fiyɛ minnu bɛ sɔrɔ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ ale ni ka se ka u dadon gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu kɔni bɛ kɔnɔmara ale baaraw la salon in dayɛlɛ ni bi cɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ ka taa a kɛnɛ kan u bɛ fɛn minnu ye a kɛnɛ kan Mamadu Jalo ale bɛn'o walawala n ye barisa ale munumunu ka salo kɛ a kɛnɛ kan. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ ka bila sen kan min bɛ kamamafɛnw ni ka o baarakɛbagaw ni maa minnu bɛ sɛw kɔnɔw fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu ka dumuniw n'u ka furaw n'u k'o feere an ka jamana kɔnɔ nin kɛnɛ in laɲini de walasa maa minnu bɛ nin baarakofɔlen in na u ka se ka ɲɔgɔn lakodɔn ani fɛnɛ fɛn min ye an ka jamana a baganko k'a don ba la ani ka bolodi ɲɔgɔnma sabati ani maa wɛrɛw cɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ Mali la sɛ maralaw fɛ donc laɲini ye min ye sɛ mara nafa ka dɔn sɛ maralaw bɛ baara min na ka dɔn a jɔyɔrɔ ka dɔn faso kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka dɔn baloko la a jɔyɔrɔ ka dɔn baarako la donc mɔgɔw bɔra u y'u ka dɔnko n'u seko jira alhamdulilayi a kɛra an sago ye. Nin kɛnɛ kofɔlen a kɛra kɛnɛ wasalenba ye fɛn min ye bagan baarakɛlaw ye olu caman bɔra ni ka nin kɛnɛ kofɔlen ni ka yakubaya. An bɛ bagan fura commandé misi fura b'o la saga ni ba so wulu kamafɛnw bɛɛ ka fura bɛ o la vitamine b'a la antibiotique b'a la vaccin b'a la min ye bana kunbɛlanw ye ani sɛ fura façon bɛɛ lajɛlen. An tɛ bagan mara dɔrɔn kɛ bagan bɛ mara ni matériel minnu ye u mago bɛ matériel minnu na an'u ka dumuni an b'olu bɛɛ produit bon an b'u kɛnɛ sogo kɛnɛw fana feere en même temps grillade fana b'an bolo mɔgɔw bɛ commande k'a la kayi sunbala pintade sunbala ani poulet sunbala an b'olu bɛɛ kɛ. N nana ka na ni salon laban in visite la produit kuraw bɔra ne tun tɛ minnu dɔn n y'u ye o diyara n ye bon n ye furaw ye n ye baganw ye bon o bɛɛ diyara n ye quoi. Maa welelen ni tako fɔlɔ in kɛnɛ kan o ye Maroc ye u nana n'u ka maa
hakili juru carilenw ye walasa fɛn min ye dɔnniya minnu b'u la k'o tila u ni Mali baganmaralaw ni ɲɔgɔn cɛ. An nalen don salon in na ka na an ni minnu bɛ baara kɛ ka n'u tɔgɔtɔ ka n'u jɔkɔrɔmadon k'a yira k'a fɔ an ka service d'appui conseil ni an nana ka n'o yir'u la. U bɛ weleweleda kɛ walasa fɛn min ye Mali baganko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye kɔnɔw ye olu bɛ se ka don ba la ani k'an ka jamana ɲɛtaa sabati. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ Festival Nord du Mali ale ta ko kan bɛ novembre 4 du 26 mars la Bamakɔ. Festival in labɛnbaw ka fɔ la ko a laɲini ye ka se ka Mali seko ni dɔnko o ta bala kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛla seko ni dɔnko ko ka o ta bala toga min na. O kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ min na an ka kunnafonidilaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Seinabu Cero ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Tile saba kɔnɔ Bamako Stade du 26 mars ale bɛna kɛ Mali kɔrɔyanfan seko ni dɔnko olu jabala ye. Ni kunnafoni kɛnɛ in senfɛ maa minnu kɛra sababu ye ka waleya bila sen kan olu b'a fɛ maa caman sen ka don u ka nin baara ninnu na ka sababuya kɛ ko caman bolodalen don. An y'an sigi ka miiri k'a fɔ ko seko ni dɔnko la Nord du Mali tolen don kɔfɛ dɔɔni. An bɛ festival wɛrɛw ye an bɛ ɲɛnajɛ wɛrɛw ye mais festival tile saba kan an tɔgɔ la o tɛ yen nɔ. Donc raison pour laquelle an y'a wele k'a kunnafoniya k'a fɔ ko désormais festival dɔ bɛna kɛ Mali la san o san min tɔgɔ ye ko festival Nord du Mali. Maa caman bɛ yen nɔ u bɛ n'i ko ko kɔrɔn fɛ o bɛ fɛn kelen min don o ye fako ye de. Fɛn wɛrɛw bɛ yen min ka di ni fako ye. N'i ko ko i ta kɔrɔn fɛ n'an sama danpe la fɛn wɛrɛw bɛ yen mun tɛ danpe ye. Fɛn wɛrɛw bɛ kɔrɔn fɛ an bɛ fɛ ka min yira mɔgɔw la. Ɲina Festival du Nord du Mali tako fɔlɔ la babu min sugantira o de ye musow ka lahalaya Sahel jamanaw kɔnɔna na. Nin ko in ɲɛmaya bɛ mɔgɔ bolo ale y'a yira k'a fɔ ko o babu in sugantili ma kɛ kunfɛ. An bɛ kuma AES kan an bɛ AES ko kuma fɔ o bɛɛ ka ɲi an bɛ développement kuma fɔ o bɛɛ ka ɲi an bɛ économie ko kuma fɔ o bɛɛ ka ɲi mais musow dun muso minnu bɛ yen don parce que n'i y'a mɛn jamana musow de don donc n'i y'a mɛn Sahel musow de don donc musow fana ka thème an y'a ta parce que musow bɛ yen nɔ musoba bɛ Sahel kɔnɔ minnu cɛsirilen don baara la a ka ca ni san damadɔ ye bi minnu cɛsirilen don baara la donc an tɛna maa tɔgɔ fɔ yan mais n'Ala sɔnna a ma au cours du festival an da bɛna se u bɛɛ lajɛlen ma n'Ala sɔnna a ma. Mali fɔ kwarapu dala min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye ko Amadu Banjugu Gakou Boire ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Yang BG la ale ye album kura bɔ a ye min tɔgɔ da ko Sira ka se ka kanubaw ladɔnniya k'a fɔ ni album kura ko in kan fɛn min kɔni ye Yang BG ye ale ye balontan dɔ boloda dɔgɔkun tɛmɛlen na min na Team Calibre 27 ale ni Team Sanu Music olu kun kɛlen don ka o chiflɛ ɲɔgɔn na ko balontan in yɛrɛ ka labanna Team Calibre 27 ma olu ka sebaya sɔrɔli la ni bikuru 2 ani fu ye Kajatu Bakayogo hale bɛ caman ɲɛfɔ ye. Ka bɔ tɔw ka sira kan ka na ni sira kura ye cogo min na a ka album bɛ se ka lakodɔn o de ye kun kɔnɔ sa an ka seko ni dɔnko tigilama min bɛ wele ko Amadu Banjugu Gakou Boire ni maaw b'a dɔn Yang BG la sa ale bɔra ka baara bila sen kan n'o ye ka badenya dolantan labɛn u ni ɲɔgɔn cɛ ni dolantan kofɔlen kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ani maa minnu b'u dɛmɛ k'u ka baaraw yakubaya olu caman kun b'a kɛnɛ kan. A yɛrɛ kun kɛlen don ka Team Cali 27 n'ale donfini kun ye jɛma ye ani Team Sanu Music n'olu donfini kun ye binkɛnɛma ye k'olu kɔda ɲɔgɔn na. Ɲɔgɔn sɔrɔ duman ban kɔfɛ Team Cali 27 ale bɛna sɛbɛn ɲɛnɛma sɔrɔ 2 ani karangolo cɛlu 2 bɛ sɔrɔ ka don Blaki fɛ. Ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛlen an sera maa dɔ ma k'u hakilinan ta kɛrɛnkɛrɛn seko ni dɔnko tigilaman yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Yang BG. An wulila ka na Yang BG ka ko la le soutien c'est normal parce que mɔgɔ min don a t'a yɛrɛ bonya mɔgɔ si ma n'i y'a wele ka fɛn fɛn la a bɛ yen nɔ wariko tɛ sanuko tɛ donc o tigilamɔgɔ o kan ka sara ni saracogo ɲuman ye. Et les produits qu'ils nous donnent aussi, c'est des produits vraiment de valeur. Millions d'habitants, on est 100 000, c'est peu. Voilà, 100 000 au mancha. On a un record fait bloqué sans fait. Quand on a couvert, mon témoin est fait famille. Parce que les records on a placé ça. Amène à une fin horaire, mon aglité mouna. Où est? Tout à fait. Ni album différent ni tota, ni album na ne korobale ne a bogwa. Ima meto la soro nga dogo. Mbade ne wa kono. Ima fuma du kono kuma wa kono. Denmisɛnninw ka éducation ko b'a kɔnɔ parce que sisan nɔ éducation tiɲɛna a bafouelen don socialisme a kɔnɔ i ma ani fɛnɛ ko dɔw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ minnu tɛ bɛn n ye camanba de fɔ a kɔnɔ i m'a faamu artistes fɛnɛ ka ko b'a kɔnɔ n ye camanba de fɔ a kɔnɔ. Ni dolantan labɛnnen filɛ Yang BG fɛ walasa k'a ka album kura n'o ye Sira ye k'o lakodɔn o b'a yira k'a fɔ ko hakilina wɛrɛw b'a la walasa ka yɛlɛmali don seko ni dɔnko taabolo la an ka jamana kɔnɔna na ka maa hakili jigin k'a fɔ ko ni album kura min bɔlen filɛ nin ye n'o ye Sira ye a bɛ feere 400 bɔɲɔnko wa a bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan n'an ko mun ma ko Empire.
An bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kun kan halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko coupe Alliance pour une république souveraine ale fana tako fɔlɔ baaraw o kɛra sibiridon Bajalantura la fɛn min kɔni ye FC Mikini ale ni SAR Bajalantura olu de kun kɛn bɛ ka o sifilɛ ɲɔgɔn na fɛn min kɔni ye SAR Bajala maaw ye k'olu de kɛra coupe tabaw ye ni finaliba in ale ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo o ye jamana ɲɛma ka conseiller spécial ye n'ale yɛrɛ ye Agibu Dambele ye Kajatu Bagayoko ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. Jɛkulu min bɛ wele ko Alliance pour une république souveraine ale kɔni hakilina sɔrɔ ka jonjonda ka sigida kɔnɔna na walasa ka sifinagaw fara ɲɔgɔn kan ni jonjo kofalen ɲɔgɔn saro laban kɛnɛ kan n'o ye final ye maaba caman kun bɛ yen a final kofalen kun kɛlen don ka FC Mikini n'ale donfini kun ye finman ye ani SAR Bajalantura kɔda ɲɔgɔn na n'olu donfini kun ye bulalama ye dolan fɔlɔ dilen tɔn kofalen ɲɛmaaba fɛ n'o ye Bayi Boubacar Ba n'a ka délégation ye dolantan n'aw kalanso la ɲɔgɔn na dolantan jɛkulu bɛɛ b'i se kɛ nka u si tɛna se ka sɛbɛnga sɔrɔ o la an b'an sɛnsɛn ka taa ngɔyɛ na n'o ye séance de tiro bi yɔrɔ la FC Mikini dolantanaw semija jɔda la u bɛ sɛbɛnga sɔrɔ 4 ani 3 tolon kofalen kuncɛlen maa min jɔrɔ dɔgɔla ni final kofalen kɛnɛ kan n'o ye SAR Bajalantura ye ale ye donbolo dɔ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ jonjo yɛrɛ dila Agibu Dambele fɛ n'ale ye conseiller spécial ye donc parce que an yɛrɛ ka coup wɛrɛ fête kɛ samedi wɛrɛ donc an na kun yɛrɛ kuti kani ta k'an ka coup fête kɛ On m'a boit là, qu'elle m'a boit là, ouais, m'a boit là, et puis c'est la jeunesse qui gagne. Valentin yɛrɛ kɛnɛya de donc an bɛ kɛnɛya kow de kɛ la donc ARS an b'a kɔnɔ n'u ko k'an k'u soutenir an b'u dɛmɛ wagati bɛɛ. Jamanakuntigi ka kankɔrɔsigi n'o ye Agibu Dambele a yira k'a fɔ ko ni hakilina sugu ninnu jukɔrɔma tintinnen don kosɛbɛ an ka jamanakuntigi fɛ n'o ye général Assimi Goïta ye. Mago bɛ ni sifinnakaw de la président y'a fɔ ale yɛrɛ ye sifin ye n'ale échouera sifin bɛɛ de échouera inchallah u tɛna échouer mais tant que sifinw bɛ nin na tant que sifinw bɛ ka ɲɔgɔn dɔn ni compétition nasuguya b'a to sifinw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni sifinw ye ɲɔgɔn dɔn problème caman tɛ kɛ donc ka mɔgɔ wɛrɛ encourager u ka ni compétition nasuguyaw organiser jeunesse sifinnakaw ye pour que u ka se ka ɲɔgɔn dɔn pour que u ka se ka taa Mali ka développement sira kan. I b'a fɔ Alliance pour une république souveraine y'a laɲini cogo min na nin tolen kɔni kɛra nisɔndiya sababu ye wa a kɛra sababu ye ka bɛn ni kelenya sinsin ni sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ wa k'u fara ɲɔgɔn kan nin tolen kofalen in kɛnɛ kan ka fasoɲumanya fana lawaleya cogo yir'u la. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoniyaw nasira la o de ye nin ye aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la sanga ɲadamadɔ ni ne wulila fɛn min ye nansarakan kunnafoniyaw ye o bɛna lase aw ma bi su in na Seinabu Cero fɛ Ala ka Mali lakana.